Mais n'a ye marakakan ni bamanankan bila a cɛ la, o tɛ fɛn tiɲɛ dɛ. Min fana b'o kɛ yan yan, mɔgɔ minnu bɛ yan, dɔ bɛ bamanankan mɛn, dɔ tɛ bamanankan mɛn. Arasi bɛɛ bɛ yan. O kosɔn n'a fɔra arabukan la, o ye bɛɛ jɛ ye. O bɛɛ jɛ, walahi. O kosɔn yan da de ye arabukan ka ca ka tɛmɛ kan tɔw kan. Alihamudulilayi, nin bɛɛ b'a kɔnɔ. O kosɔn sariya kalandenw, u b'a fɔ ne min kɛ ko kutubu kutubu kutubu, bɛɛ tɛ se ka kɛ kutubu ye. Kutubu tɛ yen ni sariya tɛ. Sankolo 7 jukɔrɔla, dugukolo 7 jukɔrɔla, kutubu ɲɛ bɛ a bɛɛ lajɛlen la. Foyi mɛnɛmɛnɛ tɛ taama kɔnɔ ni kutubu ka yamaruya tɛ, n'a ɲɛ t'a la. Ɛ, u bɛ k'a fɔ e ma k'e ye kutubu ye, e yɛrɛ t'i ka so kɔfɛla kalama. E yɛrɛ bɛ k'i sigi k'o laminɛ k'e ye kutubu ye. U bɛ k'a diya i bolo k'i ye seku ye. Walayi, n'i y'a kelen bila dɔgɔkun kelen kaso la, walayi, a bɛ yɛlɛ sekuya kɔ. A bɛ ɲinɛ a kɔ. A kelen minɛ dɔrɔn, i k'u don kaso la dɔgɔkun kelen, u bɛ yɛlɛ pewu. Pewu. Alhamdulilayi rabbil alamin, an karamɔgɔ y'o jarabi ko ka jɔlɔkɔ don a tɛgɛ fila la. A jɔlen don, mori tɔw jɔlen don Faransi. Sɛnɛ a mana jɔlen don tɔw ni nanzara ka médaille jɔlen don, jɔlɔkɔ bɛ sɛnɛ tɛgɛ la. Masakɛ ko sɛnɛ ma, a ko mun na e ti kɛ nin mori tɔ ninnu ɲɔgɔnna ye? Sɛnɛ a mana ko masakɛ ma, mun na mori tɔw ti kɛ ne ɲɔgɔnna ye? Jɔlɔkɔ filɛ ne tɛgɛ la, depuis dugu jɛra, ma dumuni kɛ. A ko sɛnɛ a mana, i t'a dɔn ne ye masakɛ ye, e tɛ siran ne ye yan? Sɛnɛ a mana ko ne bɛ siran masakɛ min ye, o tɛ dumuni kɛ, o tɛ ji min. O ye Ala kelen ye. A ko sɛnɛ ma, a sɛbɛnnen ye k'i ka du ci. Sɛnɛ k'a ma, mɔgɔ ye min jɔ, i b'o de ci. Ala ye du min jɔ, maa t'o ye sa, o k'o ci. Siga t'o la. Ɛ, sɛnɛ mana ka du bɛɛ de bi. Sɛnɛ mana ka du bɛɛ, a ɲɔgɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ wa? A ɲɔgɔn tɛ yen. Sɛnɛ mana ka du ɲɔgɔn bɛ diɲɛ kɔnɔ, an ma an tɛ ni du jɔ cogo ɲɛ wala fɛn. O tɛ yen. Diɲɛ bɛɛ, maa si tɛ k'i ka kabila bɛ sɛnɛnakaw bɔ, o tɛ yen. O tɛ yen. Ala k'o di maa si ma. Walahi, o tɛ yen. K'a sɔrɔ sɛnɛ mana ka ko bɛ daminɛ tuma min na, u ka kabila a maa bɛɛ, a ko bɛ tɛmɛ maa 40 kan, an y'a mɛn ko de da. Sɛnɛ mana i bɔ Segu kabila min na, a jama bɛɛ, a ko ne tɛmɛ maa 40 kan, kabila jama n'a cayara maa 40. Hayidara. Ɛ, sɛnɛ kelen ka famille ye joli ye bi? Sango ka se Siribe kabila maa tɔw ma. Sɛnɛ mana a maaw la kelen ka famille, o ye joli ye bi? Alhamdulilayi, an ka Ala tanu, karamɔgɔ b'an bolo. An kana siran, an kana yira yira. Kuma dɔw la, an bɛ siga an ka kalandenya yɛrɛ la, mun de b'an bila nin na? Diɲɛ laban nata in yan. Ni Ala ye sɔn nafolo minɛ i balima kalanden bolo, a minɛ. Kana taa ko maa wɛrɛ k'i sɔn nafolo la, i b'i kalandenya bila o nafolo kama. Ka taa n b'i sɔn manamu na, n bɛ manamu d'i ma ko kalandenya la, e b'o minɛ ka kalandenya bila. K'i ka lahara falen diɲɛ na. Ala k'a kisi o ma. Wala k'i ta ka bɔ Mali la yan ka taa n'i ye Maka, e bɛ taa arabuw jɔlen sɔrɔ, olu bɛ k'u bolo minɛ. Ɔ, i yɛrɛ ɲɛ tɛ arabu bilenw na, diinɛ bɔra yan dɛ, olu bɛ k'u tɛgɛ minɛ. E bɛ sin ka ɲinɛ i ka kalandenya kɔ pewu, e yɛrɛ b'i tɛgɛ minɛ ko ne taara Maka, ne ye tiɲɛ ye. Alahu akbar. Ala k'a kisi o ma. Alahu akbar. O de tiɲɛ dɔ bɛ, tiɲɛ dɔ bɛ min d'a sɛbɛn ala ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah, tiɲɛ wɛrɛ b'o kɔfɛ yan. Tiɲɛ wɛrɛ b'o kɔfɛ yan. Hali n'i y'o fɔ k'i sigilen to i ka bugudani na, i bɛ tiɲɛ kan. Kumakan tɛ dɛ. N'i serela k'a fɔ Ala ye kelen ye, Muhamadu y'a ka cibaa ye, n'i samatɔrɔ kan i ka bugudani na, i bɛ tiɲɛ kan. Ɛ, u bɛ taa yɔrɔ jumɛn de jira e la? Olu arabu kelen de ye Ala kira somɔgɔw gɛn. Ala kira somɔgɔw, mun y'u se an fɛ farafinna yan? N ko arabu de y'u gɛn, k'u tɛ yan. K'u bɛ Maka ni Madina de. Mun y'u gɛn? Bonya ɲini de don. Bi ma bonya ɲini bila diɲɛ kɔnɔ dɛ. N ka kɛ masakɛ ye, n ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye, bi ma bila diɲɛ kɔnɔ dɛ. Mɔgɔ minnu tun bɛ silamɛya la o tile la, Ala kira ka somɔgɔw bɛna diinɛ tiɲɛ tali min kɛ, u ye fɛɛrɛ kɛ k'o tiɲɛ. U ye fɛɛrɛ kɛ k'a bila ko Ala kira ka ko Ala kira bɔnna ko tɛ tiɲɛ ye, kuma lankolon ni fɛnw caman fɔ. Kɛlɛ fo ka dɔw faga fagacogo cɛjugu la. Nin bɛɛ lajɛlen tɛmɛna. Mais Ala ye min dilan, o tɛ se ka tiɲɛ. A filɛ ɲɔrɔ bi, dɔ ka taa maga a la n'i ye cɛ ye. Diɲɛ bɛɛ, sɛgɛnakaw filɛ ɲɔrɔ, dɔ ka taa mago la n'i ye cɛ ye. Wala an mago yɛrɛ de bɛ k'a fɔ ko o mɔgɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka bin olu kan. Olu b'a fɔ ko marifa b'u bolo, u b'a fɔ ko muru b'u bolo. Walayi, a ko nka Ala ka fanga b'olu bolo. U y'ale fa sɛgɛnna Amadu Hamawula minɛ ka taa n'a ye. Mais olu sɛgɛnnakaw bi, walahi, maa si tɛ se ka bin olu ka diɲɛ kɔnɔ bi. Maa si tɛ se k'o kɛ. Marifa t'u bolo, muru t'u bolo, nka Ala ka fanga b'u bolo. U ye Ala minɛ k'u wasa don Ala la. N'i taara Maka, ne ko sariya, sariya tɛ diɲɛ yɔrɔ si de ni yɔrɔ dɛ. Hali sini sɔgɔma, wali cɛ ti don ku i ka du kɔnɔ. A bɛɛ bɛ bisimila bulonda la wala zawiya la. I ɲɛ ti k'u ye furumuso ye, i ɲɛ t'a denmuso ye. Fo n'i y'a ye Bamakɔ kɔnɔ, n'i ye min ye furakɛyɔrɔ la, n'o tɛ ayi. Sariya min Ala kira taara ka sariya min don yen, sariya kelen bɛ diɲɛ kɔnɔ fo ka taa diɲɛ ban, a ti bɔ yen, a ti bɔ yen. Ala kɛra a tɛ hadisa kɔnɔ Fofana sigilen bɛ yan an ka alimami bɛ yan nɔ bɛɛ b'a kalama ko diɲɛ jamakulu fitinin tɛ wuli ni ala kɛra mando na fo ka taa diɲɛ ban olu bɛ tiɲɛ kan. Jamakulu fitinin tɛ wuli ni ala kɛra mando na fo ka taa diɲɛ ban olu bɛ tiɲɛ kan. Wuli maarufu ko sɛgɛnɛ ma ko sɛgɛnɛ ko ye ka jamakulu de ye o kɛra sɛgɛnɛ ɲɛna sɛgɛnɛ ma kuma ko de ko ye anw de ye. Anw bɛ tiɲɛ de kan o. Alhamdulilayi an ka ɲɛmaa sigilen filɛ sariya kan anw ka baara ye ala.